Colonel Major Suleiman Dambele ni ale diripa ɲɛmɔgɔ ye ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛma walasa ka masala kɛlɛkɛyɔrɔ kibaruya kan. Koro société civile ani an ka golo masilen tabagaw y'u ka jɛ tɔ banban kan. Conseil de la résistance pour la république ni o ye marifatigi minnu bɛ kɔrɔn fɛ olu ye wele dɔw jɛɲɔgɔnw ma minnu bɛ Niger k'u ka fara kɛlɛ kan. Mali église évangélique ye san 100 sɔrɔ. Balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibarafɛn min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ diripa kan ni o ye direction de l'information et de la relation publique ye ni o ye armée ka kunnafonidiso ye. I b'a ye k'a fɔ ko kunun fɛn min ye tɛnɛndon ye octobre kalo tile 2 olu tun kɛlen ka wele bila kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ ni ladala ɲɔgɔn ye u ye min kɛ ni kunnafonidilaw ye walasa kibaruya minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka se ka o cari journaliste yɔrɔ la u ka se ka a cari Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O la diripa yɛrɛ ka baara dɔ ɲɛsinnen don o ma o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya min bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ani avance minnu bɛ ka kɛ kɛlɛkɛ cɛdenw fɛ ka se ka o kunnafoni ɲuman a sanuma ka a ɲini k'a lase kunnafonidilaw ma u ka se k'o cari cogo min na. O hukumu de kɔnɔna la tɛnɛndon octobre kalo tile 2 wele kun bilalen don kunnafonidilaw ma walasa u ka se ka taa lamɛnni kɛ fɛn min ye an ka kɛlɛkɛyɔrɔ kibaruyaw minnu bɛ o la. Diripa ɲɛmɔgɔ ni o ye Colonel Major Suleiman Dambele a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nin waati in na ko attaque caman talen don ka u sɛgɛrɛ ko o bɛɛ n'a ta armée kɔni tɛna a bolo jigin a bɛna continuer kɛlɛ la terrain sanfɛla la walasa fɛn min ye adamadenw n'u bolofɛnw fo ka taa se an ka dugukolo ma ko ka se ka o lakana cogo min na. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye mois de septembre ye ko o gɛlɛyara kosɛbɛ sabula fɛn min ye banbagaci wale kɛbagaw ka attaque ye o taara kosɛbɛ ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ fo ka taa se population civile fɛnɛ ma. Ni olu ka dansago dɔn ni o bɛ tali kɛ fɛn min ye bateau Tombouctou ye ka o attaquer ka o jeni ka maa caman bɔnɛ a nin na ni o yɛrɛ kɛra septembre kalo tile 7 ni kan min bɛ Gao pankurujigiyɔrɔ kɛrɛfɛla la ni u b'a fɔ ko kan Firgun Alinsa n'o fana kɛra septembre kalo tile 8 tɛmɛnen ka se attaque ba min ni o fana kɛra Burem ni o kɛra banbagaci wale tigilamɔgɔ fɛ n'u u caman nana fɛn min ye moto ani fo ka taa se mobili kɔnɔna la n'u u kunda Burem kan ka taa o attaque ni o fana kɛra septembre kalo tile 12 ani an ka kɛlɛkɛ pankuru min fana ni o fana taara ka taa bin Gao kɔrɔnfɛla la ni an b'o fɔ ma ko Auro 9 ni o fana kɛra fɛn min ye septembre kalo tile 9 ye. Ni an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen ni olu ka kɛlɛ bɛnnen don terroriste kɛlɛli ma ni o ye force antiterroriste ye i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ attaque min fana taara ka olu sɛgɛrɛ fɛn min ye Jalakɔrɔba poste la ale ni lere kan fɛnɛ minnu fɛnɛ attaquera fɛn min ye septembre kalo tile 17 ye. Halisa Colonel Major Suleiman Dambele ni ale diripa ɲɛmɔgɔ ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a ye wele bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka hakilisigi ni basigi kɛ u tala ye ani ko fɛn min ye kunnafoni kolon minnu bɛ yen ni olu bɛ circuler nin waati in na kunnafoni minnu ni laɲini foyi tɛ u nɔfɛ walasa ka se ka malidenw ka u la sigasiga ka u la fara fo ka taa se jamana binni ma ani ka juguya yɛrɛ fɛnɛ ka u jidi malidenw ani ɲɔgɔn cɛ ka hakililajigɛ k'a fɔ ko kalo ni ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ ni kunnafonidilaw ye a bɛ walasa ka se ka fɛn min ye an bɛ ni jɔrɔ ani ɲininkali minnu bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw bolo ka kɛ ni an ka jamana kɛlɛkɛyɔrɔ kibaruya ye olu ka se ka jaabi jɔnjɔnw sɔrɔ fɛn min ye a ɲɛmɔgɔyaso yɛrɛ ni olu ka baara bɛnnen don kunnafoni di ma ni ye armée ka kunnafoni diliw ye. Kibaruya filanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Koro kan. Koro ale société civile fo ka taa se an ka golomasilen tabaga minnu bɛ yen ni o ye force de défense et de sécurité i b'a ye k'a fɔ ko olu ye ɲɔgɔn kɛ ka masala min ni a tun bɛ tali kɛ fɛn min ye lakana bunangu kan. Kibaruya min sera ma o de ye k'a jira k'a fɔ ko nin octobre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ fɛn min ye an ka finitigilakaw ye fo ka taa se an ka société civile ma olu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw y'a jira k'a fɔ ko u bɛ a laɲini de walasa fɛn min ye population ye fo ka taa se golomasilen tabagaw ma cogo di u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka boloɲɔgɔnma baaraw kɛ ɲɔgɔn cogo min na walasa population ka se ka u dɛmɛ u ka baara la walasa adamadenw an'u bolofɛn olu bɛ se ka lakana cogo min na. Ni hakilina in tabaga kɛra fɛn min ye association dɔ ye ni o ye jɛkulu ye fɛn min ni u b'a wele ko police de proximité ni o ye cogo di finitigilakaw o ni population bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka boloɲɔgɔnma baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min lakana a bɛ se ka sabati cogo min na. Kibaruya sabanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ fɛn min ye conseil de la résistance pour la république ni olu ye marifatigi jɛkulu dɔ ye minnu bɛ kɔrɔn fɛ nin waati in na ni kɛlɛ bɛ olu ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a ye k'a fɔ ko u ye lase dɔ kɛ n'an b'a fɔ ma ko communiqué min kɔnɔna la u ye wele bila fɛn min ye u jɛɲɔgɔn minnu bɛ Niger ka olu wele k'a fɔ ko u ka fara kɛlɛ kan o ye nin wele bila u jɛɲɔgɔn ma ka da sababu dɔw kan olu yɛrɛ ka faamuyali la u y'a k'a fɔ ko dangarikɛlaw la kosɛbɛ ko sabula ko fɛn min ye olu ka jamana n'u b'a wele ko azawad ko fɛn min ye bingani wale ani dantɛmɛ wale caman bɛ yen nɔ k'o bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ nin waati in na u sigiyɔrɔ la kɔrɔn fɛ ko fɛn min ye an ka jamana saba ye ni o ye Mali ni Niger ni Burkina ye ko olu fara ɲɔgɔn kan ka jɛkuluba dɔ sigi sen kan n'u b'a wele ko alliance des états du Sahel i b'a ye k'a fɔ ko o ye jɔrɔna ko ye olu bolo kosɛbɛ ko sabula ni jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan ko olu bɛna ye k'a fɔ ko olu tɛna hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la cogoya si la. Kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ église évangélique kan église évangélique nin ye a san 100 ye ale bɛ Mali kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye chrétien minnu bɛ Toroso ani Kinparana fo ka taa se san olu ye o san 100 la ɲɛnamaya fɛn min ye karidon octobre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ni o bɛ bɛn église évangélique ka san 100 ma Mali kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye pasteur Sadrak Jara ni ale ye président du comité exécutif de l'église évangélique ye a y'a jira k'a fɔ ko église évangélique ka ciden fɔlɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko olu nana Mali kɔnɔna la fɛn min ye san 1923 ni o ye 1923 ye.
a fɔ ko nin san kɛmɛ la ɲɛnamaya kɔnɔna la fɛn min ye wajulu caman kɛra ka taa se duwawu fo ka taa se bato caman ma ka ɲɛsin jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bɛn ani gɛlɛya ni basigi bɛ se ka na cogo min na balima nin bɛ dase kɛ an ka don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma